Hot tip, hot tip, hot tip. Débat face à face religieux sigida gale. Amikulu jamakulu fonu watinna. Amba fo aka chesiri la ani aka wuli ka jo. Ka fo ayere ye. Ka fo wulo fiya ye. Ka fo kolokelentigiya ye. Ka fo kankelentigiya ye. Ka fo sigiro kelentigiya ye. Ka fo ka benyando ma. Ka fo ka una balemake ani digede umbe ka digede labado. Ma koro ka wuro sana anu ka jiso la kon. Kene kalande nkoroba. Bamana matigi Traoré mi sigiro beneme Angola Maluanda. Kan kundo nuwati na ba fasa fasika. Kwango ma kele damba kele seba kele fama kele. Ni jini bo ni tasuma ni fiye tigide ni yoro. Ibitem. Ko sira kele jo kele so kele. Ni aw nyira de ni yoro ya ko kono. Nda jegalo. Ngwandi jegalo je. Na manya ko mambolo langolondo. Kuna nyo dongo banko buguna tigedo. Nyana maya nkono kwanga nyuma fo ka nyuma nke ka jugumanto ka kodon ka antlen ka bara. Ka doko maya nana de ko ka nyanda kwa. Lemro tigara min ka ambolo. Wa nye doni rekene ka tigele mbode ka kono de. Oni ye denwo de nyana maya kono. Adoka be fado ni bado de nona. Olu fana bi fado ni bado nona. Ango sigate mina amba mbemba de nona. Ambona minu yanto ya kone. Ambo olu de nona. Kwambi kontro na muso sane ka dugu na diu na mode nga dugu tutigele de kam mande. Ambo olu de nona ya. Wa morbana muso ya saka tutigele na diu nga wa bole. Kwambo dugu kulo de kande wa ambo olu de nona. Kotiga ni nguru de la kuma bate ba karamogo dote. Ngo karamogo dote. Ami karamogo fonu watina. Amanga kene danse raw fo ka danse ko fo. Ka fo ko dande be shula. Ko dante nyana mana. An karamogo fole ko. Kan kala de nyong fo kan dogonu fo ni ngande fo kan modo fo ka fogo foli yere sigi chugo do maya kono koy tama ba de kanga sigile fo temen se na be barakela fo ko ma bi nyema fo boli fentigi de kanga sena ma fo okuma ko koma de kanga nyema fo okuma ni wati na ne de kene koma yi karamo mo kasa benye koro ne ra karamo ani nde ba bi to benye koro o karamo ko ka nyama aga foli mine fo ma koro blola ka fo ko ambulo fla da man ko be kwante feka afo ka jinge karamogo ma de an senda le mbolu de senda nona okuma ni ya mi kuma okera ko amika kuma de nanye fle minchi ubi boka kala wulo vinde da mado do tita yoro la do Karamo tigan nguru de la kumba bate ba anya fo mandi de nganya fo mandi de
nga karamɔgɔ k'i k'a dɔ fana k'a bɛ ɲɛfɔ manden dugukolo kan ya ka hɛrɛ si ka hɛrɛ tile ka hɛrɛ fɔ a kɔ wa i k'i sigi a kan ko foyi tɛ bɔ a ni hɛrɛ tɛ ka tila ka kɛ tulo ni yɛlɛ de ye mandiya ko n ko bɛnbaw de ye nin dilan ka taa ka ninnu to an bolo an bɛ minnu mɔnaya kɔni sinankunyaw nimɔgɔniyaw mɔkɛ ni mɔmusoya tulonw o n'a ɲɔgɔnna caman ko dege ni dege do a bɛ kɔnɔden se panna o tɛp ni y'anw karamɔgɔ ye soro bamankɛ a tun kɛ n bɛ fama ye dɛ nka an b'a dɔn fama don dakun ferekelen ka ca fereke yɔrɔ ka ca karamɔgɔ a yɛrɛ m'a fɔ ten dɔgɔdɔgɔnin soli tɛ o tɛna tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na karamɔgɔ ferekelen de ka ca fereke yɔrɔ ka ca ko ko caman hakili la k'a bɛ ka fereke foni o bɛ k'an tɔ fereke ka taa fɛ de minnu hakili la k'u bɛ k'a foni ani minnu hakili la k'u bɛ k'a fereke karamɔgɔ olu dama de bɛ ɲɔgɔn na fo sanfɛ anw ma gɛrɛ aw la fo sanfɛ karamɔgɔ an ye min sɔrɔ aw bolo k'an bɛn'o ɲɛfɔ an dɔgɔninw ni an kalanden ɲɔgɔn ye n ko ni minɛta sɔrɔla karamɔgɔw kɔrɔ o tɛna ta ni ka sama mɔdenw ma so karamɔgɔ n ko ni minɛta ma sɔrɔ a la bamankɛ o bi fɔ tɛ o sini fɔ tɛ an bamanden dama don a y'o gosi bolokɔ la a k'o saba dɛnɛ na an ka taa karamɔgɔ n ko a yɛrɛ ko ten ko dɔgɔdɔgɔnin soli don k'a tɛ tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na o tuma bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn sisan sa ko wulikɛlen don wulikɛlen don ko dɔ kama wulikɛlen don ko dɔ de kama o ko in dɛ anw k'o de ma dakurunya kelen ko n balimakɛ lemuru tigɛ a kan an balimamuso lemuru tigɛ a kan anw n'i kan bɛ fɛn kelen de ma ko nka an kan tɛ ɲɔgɔn ma karamɔgɔ ye bamanankan in fɔ a y'a ti a ka walawala dɛ ko an n'i kan bɛ fɛn kelen de ma nka anw ni e yɛrɛ kan tɛ ɲɔgɔn ma balimakɛ e y'an dɔ de ye anw ye dɔ de ye an bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ bi kɔni hakilima ni hakilima tɛ ɲɔgɔn dogo la ɲininkaw la ka d'a kan ko a dɔnna ko ni hakili ye min dogo hakili de b'o ɲini k'o ye karamɔgɔ k'a fɔ ni hakilima tɛ ɲɔgɔn ɲininkaw la an bɛ duguma sɔsɔli tora dɔɔni kɛnɛ kan u bɛ sanfɛ sɔsɔli tora dɔɔni kɛnɛ kan u bɛ k'u to sanfɛ k'an lɔjɛ duguma yan jɛwiti tigiya ta sɔrɔ bamankɛ ko maa ni maa tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la dɛ jɛwiti kɔrɔba caman u ko maa ni maa tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la karamɔgɔ sɔsɔli danna don ko in na dakurunya kelen dɔrɔn ka bɛn an ka kalanden ɲɛyɛli ma ko an m'a fɔ ko o y'a tiɲɛ ye dɛ o y'an ka kalanden ɲɛyɛli ye k'u ko de ye ko an k'a fɔ an da yɛrɛ de la ko an dakun yɛrɛ de ye duguma mɔgɔya ko ye wa ko an ko an tɛ o de ma fo k'an kan lamini ka d'a kan anw ka wuli ka jɔ an karamɔgɔw nɔfɛ ɲɛɲininiw kɛlen ka tigiya ta k'a d'i ma dɔɔni kɔnɔ kɛnɛkisɛ jɛ kan k'a fɔ n m'a fɔ ten ko n y'a f'i ye sami na wa tan na i ka da la ten dɛ a tigiya yɛrɛ de filɛ nin ye donc diɲɛ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko farafinw tun tɛ ta don tɛmɛnen nɔ an tun tɛ ta min y'an kɛ ta o de tun ma dɔn k'o ɲɛfɔ ko ɲuman kɛ bɛɛ ye o de dɔnna sisan o bɛ ka ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo de la minnu ka teli olu bɛ tɛmɛ min y'an kɛ ta kan olu bɛ taa sisan an bɛ bɔ tan cogo di wa an bɛ bɔ tan cogo di mɔgɔw de wulilen don min y'an kɛ ta ni e b'o kɔnɔ olu tɛmɛnen la o taara olu b'a laban yɔrɔ yɛrɛ de la pewu an bɛ bɔ tan cogo di karamɔgɔ kolokoto ninnu de ko don n ko nangaraba ninnu de ko don an kɔrɔkɛ ko tɛ dɛ karamɔgɔ adamadenya ko n'u kɛra kolokoto ye k'u ka nangarabaya de fara u boloda la karamɔgɔ a bɛ kɛ cogo di
ngo be ke cigodi ko ma yere be kene kaya ay jonga tende ñon fe kramo tigiya jewti suro bamange kulubali bamange ambade unye degun suro ka be femi ma afilimu fule a hagili kelen ɲɔgɔnw an masaw an ka mɔgɔ bonyalenw u ye degun sɔrɔ Mali kɔnɔ ka bɛn fɛn min ma n ko a filimu filɛ karamɔgɔ filimu kelen min ye hali kira gan kamanana Mali la n ko filimu nin filɛ nin ye Mali kira kɔni a lamɛn dɛ n'i b'a lakale ka n'an ma ɲɔgɔn ye karamɔgɔ n bɛna min f'i ɲɛna n'i fɔra kelen kɔ tiɲɛ na karamɔgɔ n'i ye mbuguri sɔrɔ don o don a fɔ k'u k'a bɔ kana n'a ye k'e b'a bila tasuma kɔnɔ jamana ɲɛnamaya in kɔnɔ o la ko k'e ka tamasiyɛn karamɔgɔ kiraw ma ban jabiti masi de ka n'i nɛgɛ kɔ kiraw banna kiraw ma ban kiraw ma ban kiraw ma ban karamɔgɔ i kun don Mali kɔnɔ sa manden Mali kɔni karamɔgɔ an ka kira ba de filɛ fo kɛrɛfɛ e bɛ ka tɛmɛ duloki batigi ninnu na mobili batigi ninnu tɛ wa n ko etazi batigi ninnu villa batigi ninnu tɛ Bamakɔ karamɔgɔ olu fo i ka tɛmɛ olu ye mantonw de ye kira bɛ sanfɛ n ko n'i jiginna Bamakɔ aéroport la Senu o ma n'i ta k'i ɲɛsin fɛn o fɛn ma i komi Mayi Watara ni Jayiro ka petini in taara jueni min kɛ Bamakɔ quoi n'u y'i ɲɛsin fɛn o fɛn ma Mali in na olu bɛɛ de fo i ka tɛmɛ nin bɛɛ tɔgɔ ye ko manto kira de bɛ sanfɛ karamɔgɔ i ye ɲɛ ma ɲɛ n'i sera Mali la don min na fɛɛrɛ kɛ i ka Mali kira ye i bɛ kira ko faamu karamɔgɔ n k'i bɛ kira ko faamu awɔ nka an ye cɛw su k'u su ka dɛsɛ de karamɔgɔ awɔ n bɛna ɲɛ dɔɔnin fɔ ka bɛn ne ka denmisɛnninya dɔɔnin ma karamɔgɔ o bɛ sɛgɛsɛgɛ hadisa tɛ dɛ n ko kuranɛ kolo tɛ Mali kira don fila ma ci maliyɛnw ma kelen don e de ye kuma yɛlɛma mɛ a dɔ k'i y'a yɛlɛma kira ɲɛna n ko kuma yɛlɛmana e de ɲɛna nka a dɔ ko kuma bɛ kira ɲɛna awɔ karamɔgɔ a bɛɛ de se ka ɲɛfɔ nka bɛɛ de se ka ɲɛfɔ karamɔgɔ ko ten n ko karamɔgɔ ko ten ale ko ten ko an tɛ bɔ an nɔ na ka kelen to o kama n'an ye fɛn o fɛn tɔmɔ bɔlɔn na fo an kana bin a ɲɛkɔrɔ de ko a Hayidara karamɔgɔ bɛ kɛ cogo di karamɔgɔ n'i y'i sigi kodɔn kɛnɛ kan kodɔn bulon kɔnɔ kodɔn maa kɛraw kɛrɛfɛ dɔni kɛnɛ kan dɔni bulon kɔnɔ dɔni maakɔrɔw kɛrɛfɛ hakili miiri kɔfɛ karamɔgɔ n'i ye filimu in lajɛ ka ban i bɛ filimu in haya n'a jigicogo n'a yɛlɛcogo i b'a bɛɛ lajɛlen ye nin filimu kelen nin kɔnɔ ka ban pepe karamɔgɔ bɛ kasi la Ala min nɔfɛ Ala ko kisɛ kelen t'a la n ko filɛ kasira kira min nɔfɛ kira ko kisɛ kelen de t'a la filimu ni scénario ma ɲɛ koyi n ko a échoué de kɛra Kamɛtigi tigiya jewiti o de lakale maliden ɲɛna k'u ka nɔgɔ bɔ min na siga tɛ min na maliyɛnw tɛ min kalama awɔ Hamadi ka baba bɛ min kalama Hamadi ka baba b'a kalama ko kira bɛ min kalama a dalen a ka bulon kɔnɔ dɛ t'o de lakale i ka nɔgɔ bɔra fewu awɔ i ka n'u lajɛ nin kasi ni nin kule ni nin jamakulu nin bɛɛ lajɛlen na mission échoué de awɔ nin ye mission échoué de ye a don quoi awɔ n ko nin ye mission échoué don de ye o kama karamɔgɔ ka bɛn an ka kalanden ɲɛyɛlɛ ma an ko n'i y'a ta k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ n ko est-ce que nin tun tɛ ale ye n ko retour bɛ yen mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka dɛ ka d'a kan ko ni maa min tora ka ɲinɛ ka don kiraw ka maakɔrɔ bulon kɔnɔ
k'i sigi k'a maakɔrɔ lamɛn olu kɛrɛfɛ k'i hakili da nɔfɛ ka jɔyɔrɔ ye ko in na karamɔgɔ i bɛna sɔrɔ dɛ ko 2 tɛ 3 tɛ kira ni Hamadu ka baba de bɛ ɲɔgɔn na Hamadu ka baba n'a jɛngo ma ɲɔgɔn kira yɛrɛ fana n'a jɛngo ma ɲɔgɔn nka kira de dalen t'a jɛngo ma ɲɔgɔn na karamɔgɔ olu tora ɲinɛ na ka to ɲinɛngolobaatɔya ra fɔ jamana yɛrɛ de bɛ ɲini ka na minɛ olu la sa aw 2 n'a ka du 2 n'a nɔfɛ mɔgɔw ani jamana ko an ka jɛ ka jamana de lajɛ karamɔgɔ n'an sera o jamana lajɛ kɛnɛ kan ne b'a fɔ dɛ n ko anw o kira o Hamadu ka baba o fo wa na goto baba bane mama bane ka bɛn mun ma yɔrɔnin dɔ de b'a la f'an k'o yɔrɔ in fɔ maliyɛnw ɲɛna kira n'an seginna ko an bɛ ko segin ka taa kɔfɛ kosɛbɛ kira dan y'a fa ye awɔ dugukolo min tigɛra babamuru bolo ko Mali dugukolo awɔ kira ka jɔyɔrɔ dan y'o kɔnɔ a fa fana fa ye an bɛ taa n'a yɛlɛma ko 4 nka n'an y'an sigi sa k'an miiri kodɔn kɛnɛ kan ka maliden ɲininka danbe kɛnɛ kan k'u ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna ko Hamadu ka baba ka dugu yɛrɛ yɔrɔ jumɛn ye Mali la a wolola dugu min kɔnɔ ka mɔgɔ bila ka t'o dugumɔgɔw ɲininka cɛkɔrɔba dutigi maa 10 ka sɔrɔ yen min bɛ se ka sɛbɛntiya malidenw ye hɔrɔnya kɛnɛ kan k'a fɔ ko i bɔnnaw de bɛna lajɛ ni nin ye sini nin bɛna sɛbɛn ka fara a ka du dɔ fɔ de kan sini ni nin sɛgɛsɛgɛra ka taa jɔ ko nin kɛra nkalon ye karamɔgɔ y'i bɔnnaw bila fɛn kɔnɔ ka taa hali u bɛ ka min f'i ɲɛna bin ka cɛ u ka jugu n'o ye u ka jahanama ye kɔni ok est-ce que tiɲɛ na Hamadu ka baba dugu in yɛrɛ mɔgɔ don ka se a fa ma fo ka taa se anw ka hakɛ ma yɛlɛma ko 3 ni 4 ko an ka ɲɛɲini na k'o tɛ karamɔgɔ i m'an sigi cogo ye sa n k'i ɲɛ t'an sigi cogo la wa a bɛ tan de ka bɛ kunu nka a bɛ tan de ka bɛ kunu scénario ma yɛlɛma ko ye film de bɛ ka falen dɔrɔn sinon scénario kelen don n ko scénario ma yɛlɛma film de bɛ ka falen karamɔgɔ scénario kelen don o tɛ nin ye ne yɛrɛ filankɛ ye Makan Keyita k'an ko Makan ma k'ale k'i sigi minibari kɔfɛ fɔlɔ quoi kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na n'an ma tila sanfɛ ko an n'olu tɛ se ka kuma fɔlɔ Yewudi Soro Manden de don sa an kana yɛlɛ ka taa yɔrɔ jan na ko ninnu bɛna mɔgɔw lafili de n'i ye kɔrɔlenba fɔ la dɛ kuraw de t'i bolo kɛ kura de bɛ yen kuraninw de bɛ yen sisan min bɛ se ka ɲɛfɔ n ka cɛ a hadisaw ka kɛnɛ ka tɛmɛ harabu ka nbamuru ta hadisa nin bɛɛ lajɛlen kan kamalen a dɔw de tɛ nin kɔrɔ nka a dɔw de fili kɔrɔ karamɔgɔ an bɛ kɛlɛ min na tiɲɛ don wolofin kɛlɛ don Manden kɛlɛ don nka bamananw ka fɛ ko so de bɛ yen soɲa kɔnɔ bɛ yen kɛlɛ nin n'i y'an sigi kogoninkurunin sigi cogo lajɛ bi n ka cɛ maa o maa bɛ du min kɔnɔ n ka cɛ kɛlɛbolo dɔ b'olu bolo a kɔnɔ min ni dɔ in ta tɛ kelen ye o misaliya bɛɛ la surumani ye bi i komi Mali ni Laginɛ dɔrɔn n'i komi Mali ni Laginɛ n ye nin de fɔ mɔgɔ ye n ko Madu Sherifu Hayidara a ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ diinɛ kɔnɔ ani a ye yaala min kɛ diinɛ kɔnɔ arabu nana ta ka diɲɛ bɛɛ yaala n'a ye sadi u ye nin ko ninnu ye kabi yɔrɔ jan o y'an faw ou bien an mɔkɛw de don Madu Sherifu Hayidara u y'olu ta depuis waati jan ka taa yɔrɔ bɛɛ yaala n'o ye sadi mɔgɔ min ka bɛ duta la olu k'a fɔ non ne yɛrɛ ye n sen jɔ kira sen jɔ yɔrɔ la ne yɛrɛ ye kira ka nbamuru dalen yɔrɔ la ne y'a ka bɔ nin ko ninnu karamɔgɔ n'i y'i sigi k'u lajɛ i b'a ye de k'u bɔ yɔrɔ ka jan
boyoro ka ja nun dilale me ka bla o de mina kono kasoro ko ke ko misikulu kan nunjuru dolu la de beni kan nunjuru nero be ko ni bala be ngo benya bala be karamo nunu nganen ko nun fregele do ngo nunu nganen ko nun fregele do ni hamadu ngaba ni kira funa yi wana kisigi ko loje tabali fando fe karamo ibi kabako ya yorom ne bodo ngibe kabako ya yorom ne bodo mimi maga yi kamanana yoroni fitini ni kafo yoroni fitini ni hamadu ngaba ba ogo saudia funa ngolota mali yɛrɛ kira ba o ko Maroko ko Iran karamɔgɔ ko feregelen ba ngofi ko feregelen ba Iran ɲɛsinen bɛ fa min na bɛɛ ɲɛ b'o la kɔni Saudiya fana ɲɛsin fa ngo bɛɛ ɲɛ b'o la kɔni karamɔgɔ tɔ to fiɲɛ fɛ ka taa te kala ni kuma karamɔgɔ nano ɲɛ fiye dodo ngaramɔgɔ i ka don maakɔrɔw ka bulon kɔnɔ e ka taa Hamadu ka ba ani kira lɔjɛ bani nin ja in kɔnɔ dɛ ko e ka don maakɔrɔ bulon kɔnɔ i k'i sigi i ka maakɔrɔw lɔjɛ dɛ k'e ka kira ani Hamadu ka baba lɔjɛ bani keta ni fɔta de do kira y'a kɛ de Hamadu ka baba y'a ta fɔ de ni kɛcogo kɔni ɲalen tɛ i kana sigara cogo si la fɔcogo in fana ma ɲa dɛ karamɔgɔ bɛɛ de filɛ ngo n'u ko k'an fa ka kɛcogo in de ɲalen tɛ fewu o bɛ bɔ maa min da k'o fana kana sigara ko Hamadu ka baba fana ka fɔta in ɲalen tɛ dɛ ko da ye fala ko bi tigɛ karamɔgɔ lamɛn karamɔgɔ sigi ka ja kunbɛ lɔjɛ karamɔgɔ karamɔgɔ fɛn bɛ bɔ ja kunbɛ in kɔnɔ n ko ja in bɛ kuma mɔgɔ fɛ mɔgɔ min bɛ Mali dɔn ja in bɛ kuma mɔgɔ fɛ mɔgɔ min bɛ Mali dɔn karamɔgɔ ja in lɔjɛ dɛ ja in de bɛ ka kuma cɛkɔrɔba jɔlen tɛ fulakɛ in tɛ ayi fulakɛ in tɛ dɛ ja in de lɔjɛ kosɛbɛ ja in de bɛ ka kuma fulakɛ in tɛ dɛ fulakɛ in ye foroko de ye ɲɛkɔrɔ o bɔ yen pewu fulakɛ in tɛ o ye foroko de ye ale bɔ yen Hamadu ka baba tɛ o ye foroko de ye o bɔ yen ja de bɛ ka kuma in fɛ ja in lɔjɛ n balimakɛ n balimamuso ja in lɔjɛ dɛ degun bɛɛ tara ka si an ma ka bɛn ja min ma ja in de filɛ bɛɛ ka ja in lɔjɛ dɛ u ko f'u ka anw de kɛlɛ k'an bɔ fasodenya na ka bɛn min ma a ja de filɛ nin ye a ma ci ale de filɛ nin ye karamɔgɔ n'i y'anw yɛrɛ ɲininka k'anw b'a fɔ ko nin na kɛ maci kura ye ko ko dɔɔni kɔnɔ ko ale n'o returu tanna o banna pepu an ka kalanden bulon kɔnɔ an b'a ye cogo min na ko kira tɛ se ka min sɔsɔ Hamadi ka baba tɛ se ka min sɔsɔ maliden fɔlɔ maa o maa bɛ Mali dɔn i tɛ se ka min sɔsɔ wala karamɔgɔ k'u ye match kura de daminɛ ko ko dɔn ye ale n'o retour tanna kana taa n'a yɔrɔ jan sa karamɔgɔ Mamadu Serifu min bɛ ka f'i ɲɛna su dalen filɛ Guinée n'i tun y'a kɛ Mali ye Mamadu Serifu kaburu tun bɛ sɔrɔ hakɛya min kɔnɔ bi o sɔngɔ tun bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ an ka to bɔrɔ kɔnɔ an ka sɔn an ka taa n k'o kama
ko hali klon kuma munun furonye an ya yin ka walanda buwa kono nega ko qur'ana jigina ka di jamana nani mani ni maliya ma songa jibril allame ni kuma ne ya allo je ruru me kuma kin tigiya kabe maru sherifu re kelen pema gine du kologa karabo jamana bena ka kololom bulu ma fara ambale ma ko ware kawdo ngambale ma ko ware kawdo kono lu ma songi soro do ware la voye min dangu ni ngodo ko bazeligi ko karamo ko doni re kana kono o foti yo ke ka nye fen wo fe université jo ko do ware ko nyakuma ko wulo fi ndebi ka wosono e nye fe aya famba to libano bloki ko do ngata na re karamo afrique ro ka chande ngone wulo fi ngo ko bo nyesi ya fe ngo ko do ware ngana gale libana be be minu wulo la no ka sigiyo sadi te fo don ka jamana era la libantu karamo ko wole ma de bile ko libano kele be ka gale ya do ngodo ko tafe do ko solido be gamina ni dakundo e hotep bamara matiri tarawre somodo lawla no ni bana yalla sila amfana be nan take karamo ne rebe nyine ngawo e bolu wele di ko fanante dakundo e gini ngale kele jabe kele awo nga karamo ko kebi hageto ambila ma ankande mo amin malikira ka blode kono o bien e funa yekira mando do ewa ni yekira mando do e sigiro e fajme blo kono nanoy igi sigiro fayna o nandara do mun ana lo de ni yasro kinyere la ye mando do onga igana nyine de kira era sigile me blo min kono o yoro ne o te kira ka blo de go te kira ka blo ye o blo digure bi ka fiyo go blo digure bi ka fiye kira mama kelen zoro nyoro min ka afire la matumbe du kelen nde nyoro ka be wele ko ka afire do uyanga fere famu amika ye go tajuru sera de uyanga fere famu amika ye ko tajuru sera de do o kama hamaro nga ba fonani boli bora ko kono dro ko ni iro mo ko kanga kutubu toy kanga muka damu toy kanga la seligala ngana toy mela dara no be olu na anyo na chama malifa be no hagila ngo kirat na sega no ko la ngoni ni ba mana nga me ko mo ga bitla ga wuli ga ko nyi ni ngo ba so en ko ben juru da kanjo o kira de sena teliyara fa bi faga ko na wa biya ay rabula ta menana do fero de dilana fero de dilana o ramone kamero mo ne ko tie la fa e ga ne tay la meta de nim malikira bat be so ni ya soro ko abin mali fe hali do ni tele ka bob ka fo malien ne de tum ko ntife ka kani fo ayo netina nyefoli ke mogo sima mba me iko ma beba me tigo mina kuma sera sa aye jo anga bo anga kuma nyugo nyana maliko am minu mi jamana nyefe ko diine mogo baw ambe ba tonya do atonya ba ambe bolo anga duko anga nyogon to sutrala komi jamana tigi yere be nana ako anga nyogon to sutrala jamana tigi ba fo jamana kono ningo mbe sombe mina ko abina geleya doko jamana ka papier be bembolo nga ningo bi sa be sege chugodora be ba doko na abina geleya jamana tigi yere sira na fe munuma ata loja ko mogo yini ko lu donka bo jamana kelen
malien ko ni benye bala o kama amba nyini kateme aka kerefe awo kateme aka kerefe ambe teme ana aka kele nyoko abe minfo amba me ana aka tiribi minfo amba me ana aka jenyogo me minfo amba me anka jenyogo ndo jenyogo sebe ga ale kabi adara aya ye kono anine mana je bi kabako malien ba do kabako yemi bi kabako kaya don folomi abina ngaso abe fekana nyini kan do kagerena abina aya soro nye qur'ane da nyinga kungolo tak nya da qur'ane la anana akulela akwanga fa ankaramugo afora maka foko qur'ane al qaymul dafale ko foyti da kungolo ti da safa ako arabu yo fi toñado nga o tene ka kungolo e nefono ka kungolo e qur'ane nyogona do ni e qur'ane da qur'ane sanfe abibe isigi aw ko kiraya ka bismillah ni ci karamako iba faamu cugo mina dugu mena sonkoro ale de be kinigo ale de be kele goyala kiri goyala beba do dugu mena sonkoro kini na fara kini kono kera dugu mena yera anodo anote abe fo dugu mena do aya kuma kelen fo mali dema toñate o yoroni abe fega hakili salo bulonya kelendoro ako mali moko ba moko simatu mi maburuja amno yan sendo burujali la amno yanga sentaka do politique la amno yanga sentaka do demisen sena amno yanga sentaka do kalane nunu ka sena amno yanga sentaka do jamana ka kura ando na kande karamo ko no koni kari ka toro ko ma ne ma toro ola ne koni ba ye ci ko mi moden tulongedo awo ne ma toro de mali moden tulongedo awo ka foko mo ya nen abita jo ba foko mo ko ba benen na ko mo ya nen mali la ne ba ye moden tulongedo awo o kuma to nyote amnu ye sendo politique la o yande neni mo ko ya yo bi balakale neni ba ko mo ko ya yo bi gijo ko almami neni segu mo ko ya yo bi sirgi watara neni kucala ko yali mogo yaaye mali law bi cekoro bagayo ko neni wa amunu ya ansendo kola anse manga domina kabe anga nafa soro sirama nani na ko afuna kanga be amade ko okuma abora ka mi fo ka fo ko mogo babe neni ko o yoro nekira mason tiente ayo flana akoko a jolembe yoro mina kira ka jo yorodo ngalon dige yorote tonya fo yorodo ibi kuma ka soro inyeda be ala nyeda koro ka soro ini ala surunya na ka be ika tonya fo ma nga ikana to ini ala ka surunya ka be ika ngalon dige ma ngalo amay moko koroba bolo kada ka moko koroba ni ye ngalon dige ika do ngalo ni mina do na dona fenwo fembe se ka kele bala mande ibi bo ibake mode klongem abiba ambe filike ambe nga filido nga eta nyini ki ka filido ka soro ibi ka filido tigi ibi ka filido e bolo e nyogona kalabanci amana bamako e bolo e nyogona kodona amana bamako e bolo e nyogona mogo kalane amana sigi bamako e bolo e nyogo masoro bamako mamini arabu gerela nyogona ibi boli arabu ka so dara Maroc dara Algérie mbi Tunisie mbi Saudi mbi Turki nimbe asera muno malika problème asera nimbe mawa ni ti ko wara ne sigilembe mbenga jokono ndale ndunga sen dale me nyogona mba loje kataka ale ko ne ka
ba loja iba fo menga television loja nga sokono be ka loja be min kera maliko malien kon bebado apanani kamami maliko no koni ka joyoro ni soro malien bebado ale ka kanu baga fono bebado atonya tigi bebado apanani kamami maliko no koni joyoro ni soro qur'ane te hadisa te kira kote wa dine kote neka kama ani neka faka kama do apanani ka joyoro soro sisa aye joyoro soro ambe ye qur'ane kele min kalan qur'ane ni kele tono ba kono bitendi gar aba kono mo siti se kaso so bitendi gar aba kono ala ka nyiro ira ka nyiro ambe ya famu ka foko nanye komin ke koni ni ya soro sirabi soro ala min bi soro akanga tlade karamo akara nyumanye nanya dabo war nyini de kama akara jugumama nanya dabo war nyini koni kama wari mana so wari kanga tlade malibi neni hamarika baba ambanga tiriala bonya banche anjera amena anye ko chamange kadafi abi war blakana malikono ka madrasa karamo ko sara abina girman dinema ne ba ko fana ba don ka fa yere bi girman ta nema foifo onga anana blanyu wona kosa war ko de do fo malien ka donc ko war ko de do war ko jumendo anye ko chama ke dibira nyugon fe ne mo ko roba don te politique chama do ne ka ko ne hagilla anga yoro ani lamini jamana ni do doron comme ne a yini yaguba dugure ka soka jo assemblée kerefe ka nyesi ko ware assemblée me o ko ni dungare bele do o foy asono duni a jora ka si ko ware ka assemblée me 13 wili ni tara 13 wili avenir 3 ima ko ware ka assemblée ni awo anga dungare par semaine fla ko fe anye dungare ni semaine amena sanchama o nga dungare ni asemena kabe nafasoro sira de ma bi aya nafasoro yaguba dugura aye nafasoro bi nefono ye nafa bele soro ko bena nasira do awo ambisi amba fode ala ni bi feka anso nan so fanga sokono yanno anti boble ka fako ambi tanga harjiga no fe kene may bulude nan so fanga sokono ale ka dala ka fako ale bi ka ala mi foni ala ni be ala ni nekada yekatema ka karamo ko dakuru kele ankele la yoro mi ba afle kada yoro jumen ka balma ke balma muso malien de ne malien nyugo etise ka ne boala tugu netise ke e boala tugu ango yoro ni toyo bana anga jesi sa anga loje nyugo fe neko hamadi ka baba atara warmi ta saudi anana na e malila ako arabu ye warni ndama bolo ani bolo iko mi wurdi dira seko martijani bolo ani bolo ayene jabe nindema anana ne warni kabene ka nyeyeli ma anga kele tono do ibe ka gensara do ne ko ambi warni tla amaso aywa ne ko basite ne ka urwana ako marché wara bena wuli ne fono sigiram be marché wara kono aywa marché nana wuli koro wari ka jamana tigi ambe baado wartigi do ale baado wartigi do ale baado kono fono baado ko wartigi do marché ni wuli la koro wari ka jamana tigi atemena assemblée la aba ye ka fono hamade ka baba atise ka ne ka nyini fen soro ne fono mo bora kabila bele de kono ne bi ko loje mba sigi kiraka mina kono kuma ijonga ta sikirama ka fo tiena baba ne kono ni nansara tun jera anye kododla ngane de filila ne nana ka yafa nyini fe mbolo ye min soro woro songo do afle ayo ibe nga dogoni wele ambi yafa nyoma mbanga barakati
nasara arabu min be an ka jugudu ayo ala koni yene ka avion temeto ye doron adimina kadaka aya ye ka fo ne ye kira janfa ngane tara kira janfa fo jamana ko fede kana jamana ko nga kira ka bitende guerre temeto fleni avion na kata di kira mo fa ka so kuma kira ko kone ala manya na ba so kata so fa ka so kuma kira de kade ala makata meneka adimina ne ko ma tugo ba kana di mason ayo adimina aye qur'ane ta suran keme suran tan nani haya ba woro ni ko aba woloma anana se malika haya doro aya sama ne sigira mba loja abina fere jumendla amame ne ya me ngunu kuma be fo dugu kono ko malika den do ya senda qur'ane la aya bolo da qur'ane na ne ko anana soro ne ga kundale be qur'ane na kele wuli to do yoro la wa ko do yi senda qur'ane na ambe yoro mina ni kuma e kele ke kuma e malli kono i jonga wuli kala do so ne ma fo hamadi ka baba de ya kede mali de ne ma fo hamadi ka baba de ya nga ko ni kera doro ajara hamadi ka baba ma awo aya ka turabu saraka soro awulina maliya nebna be la somi yoro kele hamadi ka baba ko ho conseil de ale weli ga koni kera malila mogo folo min wulila ka keleke ka ke mankanye abe hamadi ka baba ka jenko ma nyogondo nga hamadi ka baba ko ay ko ale weli la de kenenika nga nana kenenika cikan kelen pede nana hamadi ka baba bolo ay cikani se chaman tora kulela ama cikani la mi karamo malien chaman tora kulela ama cikani la mi ga cikani ay mi fo tonya sinado malien beka loje mina fa na dakurin karamo ay bo aka loje tonya sinado hamadi ka baba kana kosa nina baba si se misiri la bajala na kana bamananka me katla ka dabri bamananka kono bamanande masoro aba yele karamo amba fo wika dimi donano karamo hamadi ka baba aye kuma mi fo malien beka lo je tonya sinado ako ko jama hagilila bi ke minye atike oye aye kuma ni lame kanya de aye segi akata aka kuma ni lame kanya ako jama hagilila abike minye atike oye okuma ale jora sisa ala joro la kirate bilede mimbe jama hagilila ale de ba donc kasoro ala ko kirama iki take la selide kata itise ka foike mogoma alema mimbla mima okuma sisa i jora ala joro de la ko mi jama hagilila abike mi atike oye o koro ye mimbi jama hagilila ale bo doni jama min be jolindo min ba beka hagilila ale bo don al sisan kuna jora ala joro de la malien aya yede aya lo je ko a jora ala ka joro de la ko ka fo malika justice ka fo malika qur'ane donama ka fo malika mogo bema ni kuma denkele ku ka ta u ka bla balance la ka loje u baye ko hamadi ka baba atemena kira yala nabi kuma te awo tabite abe ala ya joyoro de ni na sisan wa ma aya lamede ako jama min be hagilla ko abike min ya te ko o ko ne aba yira ka fo min bi jama be ka hagilla ale baba ngara mo ni do fa mo ni yoro na ibanye yoro jante ibina yede ko hamadi ka baba ane grado ngoga be on kala nde ka nyeli ma on yere digide la bawnde o machin o ale no retour kerango bana wa segibi ka ke machin ka chugo kelende la de hamadu nga ba folo de premier bido wa doena machi folo la hamadu nga ba folo de premier bido kira ka égalisation koni bela jele ya be ya ka joni te motori
hamadu nga ba ko halni mane so bitena ka jamana ngoni nyagami keni ga biten yugu kini ga mobili baw yugu kini ga magazan baw yugu kini dew yugu ki ga du yugu ko fere bene bulu awa amadu nga ba ki ga fere bana amadu nga ba ko ki sigi mi dunga na sanga che qur'ane tewa nyem mali haya so ka ba amadu nga ba de ni ko be robe ka jama bo ko tujo nga jama mi ra jole mbe tunna ko kono ndongo ko kele nyene hamadu nga ba bulo ngwa be mona de kasila malion ala kote abe mona de kasila kira kote ngwa be mona de kasila dine kote abe mona de kasila aka joro nga karamo ko mo to kira de joro soro malla ko nako ko fay kirata ko ay allegation nga ka ale de scenario manya few kadaka ko yana ka fo malido ko doyi senda qur'ane ka ya ala na ikirani ko don kele kan ni ala ne ye chewo che toro ala ki nyona de o yanga demsani yeli ko mi nyanyi nga folo de malide re kan asigi ka nyanyi nga ko chen re joyi de worami ni ye film loje ikoro dala ya kana ta yoro jande blunda la ikoro ibaye ko chenye Sheriff Usman Madana Haidara ka tom mo ko de do waaw mo joro tigi do to kono karamo ni yo film duguma na loje otumuna qur'ana yele ga sigi justice kan ni o jabe tu fle koron justice mana avoko no bawaiti se kata bi Haidara ka iko mi bi ka demisanu labo chuko mna bi ko jama hagilla bi ke min atigo odo jama de nganga ta ku gota bi Haidara ka ko tajuru sarado ko Haidara ku makan ku bi wa biyo ko soyoro do na gana do mo baci wa bi anye sesura mi tan tasara okma no tiye bama ko nyagami karamo ko ni fajiri ngo Allah akbar bama ko wahabiya misri bama ko kuna ku it misro ku kala selullam ubla lala de anta do ne hamaro nga baye saramina na mamina de ko kasin kunde flani kabe ango kalande nyeli ko o kama kirabe min fo hamadi ka baba keleni ayoro ka jahamadi ka baba hamadi ka baba be keleni roje ko bama ko kelete sherifu ni nyawon che keledo kidali ka sherifu anini anka keledo ga hamadi ka baba nami kolosi abina bo kele kono ka usura bo wati masika benima abe feka bama ko nyagami nayi bama ko nyagami mo mun bina ale reka hagilila kana sigi bama ko obe minda aleka uba dane ka dinka ti aleke dane ka dinka ambe ba ton ne ko ama sisan koni iye sesoro ni marfa iye jamana be nyagami ini ka jenyo marfa ngane be min fi ma ni ma sabali ibike keleni ka sabta kadaka afori mako mali kanke aye mali mine ka bla mina mi kono ko mina nani do ayo mina ka laba ne ka blon kono na do beba uko no ye mali soro no ma bla indika mina kono mogo mini soro la kabe soro ma sanke me yirika abi soro kono min soro la kabe gele ama sanke me yirika abi gele kono ni malien atemana ni daga ni daga filana ba yele aba fo malien ma koni kubina bla dine ka kelela anko daga ni fono amba teme daga sabana oko no ma soro ube malien ka bla siya kelela ne ko ay malien koni ati se ka bla siya kelela malien ka bemba ay bele tla atara ka to mande be mande sina ngoy siya keleti se ka ulanfe aywa oko no desera ukono na filila malien kono ube na adla uba bla iran kam mina kono
abe voté abe président sigi abe député sigi abe ministre sigi aba aka collectivité be sigi aka sago ma awo ne fono ka magote dore ma kelendro abe armée dinema aba to beta finance économie territorial justice abe abata nebe armée ta sisan fono mogo nana somo yaye yatula kadde uko armée ka bo abula ako ayo abe armée kelen to mbuda abe fama ko gardien révolution ayo mene ka doni ni beta ka duma ne fono sigira ne yaye ne chama ke mali kono awo ne min ke morbo ka kola malien ba tonya do ne re fono ba do ko malien ba tonya do ne min ke Moussa Traoré ka kola kabe Sherifu Ousmane Maïdara hak maka kelema malien ba do malien be ba do ko ne ba tonya ne ko ne ka sago ne abi kuma atete mai ba fonga dendo ne de a fama ko mali ani malika de ani malika jamana tigi abi mali de mara abi mali de mara ga femi be jamana tigi ni mali de mara dine do ne de be dine mara jamana ni bi feka sigiya dine kuma ta feka tan ko sisa ya yira ne kuma kono malien be kala aye mun yira ne ma kuma kono ako malien komi hamadi ka baba ba fo mo ko ma dibi aba fo ko ne panani ale ka kamando ne panani aka faka kama sisan ko ne mina yira malien na ne be se ka bamako be boka joka soro ma kira to ko fo ma ka fa to ko fo mali kono mo ko be se ka ta jo ebi dine ka kuma fo mali kono kateme mali ka kira la ima to ko fo beta donc ka fo nambara ben naw ayo ne sigira nya ka nambara loje nya ka kuloje komi koni aka kala nere ka faafe folo marfa komi mbarante nyedo ni abi kam minke bamako nyeba bela ani aka juisi mondialu ani aka député mondialu ani aka laseli kala mondialu ne nyeba bela nga kise komi mba aka jenyo ko no mbulo folo ayekan kono na fili kungo ko ne ka bara commerce do commerce ati fen kele do o kama ne wira sirana foro be wuli ka kodo nyayin ngambe min fo malien ma hamadi ka baba aka fere ka ayeni haya mimbo ne kon yaaye abi kasini gara kasini abi ka ke ka yira france dira ka fo france ni marché do ba bulu ka jamala bu bamako ayo afle nebse ka jamala bu aya do ko sebedo de fone cekoro ba joro bi kasini jela aka do sebedo abi marché nyini de abi ka marché nyini jo kam fama do ayo ne fona ko fama abi jo a joyoro la fanga ko ni fo aka jo a joyoro la fanga to ko de ko fanga fo aka joyoro la sisan ko ni atemena ne yera ka don yoro kada ka marfa ko min bara fo fanga de ka jo aka joyoro la hamari ka baba beba do aka jenko manyoko beba do malien beba do hamari ka baba aka fere ka cha anata ka bu abu boli arabu no fa anata ka bu neta do abi min no fa sono mali kon kono mugo ye 7 milliards sor ka mine ka bulu la malien amoji ibi barake ga tifika barake foka adigera namara la tifika dabul sisan kona ka ko asira ne yera de ma ne kiraba koma ya yira be se ka jama bo malila ka sura ma panin ne ka kamai ne fono ba yira maliyena ay jamfa min dilla jamfa dilla rade kata bi haydara ka ayo amma do mogo mi haydara ladi haydara anana keneka o kono bi komi ibe feka sirana mogo mi mako sodo abini ka warsunya dukuno i ka warta ka dama ko akalifa agele rasade ni ale dalankolonte atuna kameti toko sino kameti kote amba don ale ba don ko kameti kote ne ba do ko kameti kote malika justice ba do ko kameti kote ga justice mo chama ka cekorba do hagilla cekorba nyuma do uta don ko cekorba nyuma tede nata bade do anata ka bokku jukudu on ga be feki jo malika ala joyoro mina ko a joyoro ti aka boy a joyoro ti ambi ka ye kabe aka momo
ko bamananga e feñi tode do ni e dota doka ko abe bo fiñal o kono fono kira ba fo malien ma sisan kono na filila hamadi ka baba donanka aborani ay njamfa nga dogoni do fo nga de Serif Ousmane Madani Haydara be Bamako afono ci farinte jitodo abisira ma do sisan be mo bolu da mo ka aben deme ka Bamako loje ne fono be fere ñini jona nga ko kono nan loje kadaka kuma kele abi Serif Ousmane Madani Haydara bolo naye kuma ne boka bi sisa malien abi farinya ko ka atigi wele kata justice la ni justice ma kuma malien aba bo aba fo justice ma tika barake me Haydara fono mado abi sirati kuma ne tonya fo malien ma muna ako kele ni abina malika domina nindo Serif Ousmane Madani Haydara aye wele da tara television aye wele da aye Hamadi Baba wele uye wele da Serif Ousmane Madani Haydara aka tonka moko aye wari fara nyogonka anana di Haydara ma ni kaki boloma de me baadi militaire ma Haydara nana ho conseil kono uye nyoko nyeke Haydara ko ayo ne kam moko yini soro ni moko refono yini soro ka fara ka anga di militaire ma ka boloma de me dinkeran ka jamana ka Haydara ko malien beya lame Haydara ko moko soro la eriño kero la a wulila a jora ako silame ka wari fara ñogon ka di militaire ma fa ka ta jihadi sikele o koni koro ye doro silame ye warta ka di kafiri ma ka ta silame ya kele malien ni kuma ne fono agiriñana de o ni Haydara bora sisa yeni tigi togo fo malien ma ma bi nogoya Haydara bisira Hamadi ka baba bi feka kele ngale tada ni nyebala ni tikuma anga yini fen kelente ni wati ni na folo okuma kele min be ni mogo min bi feka san fela na duguma na ndo abe damina yande koni mogo min bi feka malika kele san fela ana duguma na ndo ko abe damina yande kasoro ka qur'ane taka daka hadisa daka ma do fo bible fon dale ba allo jere nga Hamadi ka baba nama kolosi amba ke kelen saraka kuma chama abika foko ayake amana jom mogo ma malila malika juti si ama barake abigele da abisega min joni madron commerce ka barado ne ka kelente uba fonye nambara ke ngamina ti dedouanye ne kelente malika mogo chama o kama president ko chama mi jamana kono ni ango amba senda beka na ango amba be woluma ati be jamana ko ba wolo be anye ba tinya na gati sika fo abeti sika fo yoro mina ko ni anga commerce kono anya ke mali kono anya nga fere de la anya nga alena le meni nambara mi fa ka malien yele ma jako ya ba ke arabu ye ka arabu bamuru korota Bamako akasira ko kira ba ka dusukun kono Bamako ne sigile nyebe kira langa ko fa ka kolon kono gasu ko bisega ke jiwo ne ko go tieni abi fega yele ne ka kama yele san ko sisa kama ne fono ko mi bomba fo malien ma beki hakile to yirala ma chini ale de tana ma site retour ni do Hamadi ka baba ka fere ka cha ngodan siraya ambe filika joya karamo ko te ka beti fo hagili ba to dafa mo karamo ko ga beti fo hagili ba to dafa ale ko kwantina bwan no na de ka killing karamo deni ka grisira ka jam nga bisa ko kada ka na ya blagi la ko taba wore tala na yirate mi fere ni ka ta na kambuko karamo jewdi suro bamanga e kulubale ngonan sere ami filika joyanno koni karamo e kene suro kono kon karamo ma ko Haydara
kologoto karamɔgɔ ŋɔni ye kalande ɲiningali dɔ ye k'a kan karamɔgɔ la kan an bɔ kumpana a b'a ma dibira de kojugu maa de tɛ bɔ doni fɔ yɔrɔ la ka t'i kɔnɔ fɔ n'i ma ɲa k'i n'aw tile bɛnna ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ 115 na haya fɔlɔ sanfɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn kelen bɛ k'i gɛ i ka mana na bɔ i ka bin n'i m'a sɔrɔ cogo dɔ la i n'a sɔrɔ cogo wɛrɛ la n ko bɛna nin ɲininkali in kɛ k'a bila an karamɔgɔw ɲɛkɔrɔ mande a kan bɔ fili la karamɔgɔ Moro Hayidara i ni hakili kelen ɲɔgɔn kɛnɛ karamɔgɔ a bɛɛ bonya bɛɛ kuma na n ko fɛn min ye kalanden kɔrɔba ga ka mana n kana ɲininkali kɛ karamɔgɔ la a kan an bɔ fili la koyi kuranɛ dɔnbagaw ko don n ko kuranɛ dungow ko don hafizul kuran mumilul kuranɛ ko don ko n'i y'a kɛ papiye ka cɛ ka taa bila bajira ka papiye jɛ ta ka na minnu bɛ se ka segin a kan kɔni ka sakulu bɔ a la ka tomi bɔ a la ninnu dilanna de sa karamɔgɔ n k'olu de ko don wuyangelikɛla wuyangele ninnu kolokoto nangarabaw n kan b'olu de ma karamɔgɔ ɲininkali ni kalanden ɲininkali dɔ min maa ga i kamana na ka d'a kan ɲininkali an y'a ɲininka kab'an ta an kini na numan dɔ fɔ bi mande san 50 ni san 4 karamɔgɔ an ye cɛ o cɛ sɔrɔ mande ɲɛfɔli 2 de b'u bolo a la wa k'o ɲɛfɔli 2 ni tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔ o ma ne wasa ko ne man ka wasa sɔrɔ la cogo si de ma n'a ma kɛ baasi dɛ karamɔgɔ kan bɔ fili la karamɔgɔ Moro Hayidara o ye ɲininkali jumɛn ye n ko aw minnu ye kuranɛ suguba ka dogodogo dɔn ka balahaw dɔn ka finɛtiriw dɔn Moro kuma dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ n'o ye kuranɛ ala ka jamayalanta ani a ka keleya tali ye manden karamɔgɔ bɛ ka laseli min kɛ kuma in na ko anw kalandenw ko k'an man ka wasa sɔrɔ o kumaden 2 ni sira n'i y'u ɲininkara ko ala bɛ jamayalan ta kuranɛ kɔnɔ ka bɛn min ma jaabi 2 de b'u bolo jaabi fɔlɔ dɔw ko bonya de don ko an y'o gosi an bolo kɔ la ni nin yɔrɔ in ye n'a kɛra bonya ye o kuma a bɛ keleya ta yɔrɔ min na a bɛ dɔgɔya ko fɔ ye ko an b'o k'o jaabi ye ko dɔw ko ayi ko a bɛ jamayala min fɔ k'a ni a ka kiraw n'a ka mɛlɛkɛw de ko don awɔ a bɛ olu minnu bɛ k'a dɛmɛ a ka baara la a n'olu de ko don karamɔgɔ ka bɛn aw yɛrɛ ka ɲɛfɔli fana ma hadama dara ka bɛn haya min ma o fana yɔrɔ in b'o gosi ka bɔ yen parce que ala ko ayi hadama dara kiraw ma da fɔlɔ hadama de bɔgɔ dalen don ko mɛlɛkɛw bɛɛ de ka taa sujuru bi jinɛw bana karamɔgɔ k'o yɔrɔ in na a baarakɛ ɲɔgɔn ye jɔn ye olu bɔlen kɔ jinɛw ni mɛlɛkɛw bɔlen kɔ hadama ma da fɔlɔ karamɔgɔ k'o jaabi in fana b'o kumaden bi sisan ko n'i y'o kumaden 2 in bɔ a la sabanan b'u bolo mande u bɛ se ka min ɲɛfɔ an ye wa ala ka jamayalanta ni k'a fɔ ko a bɛ bonya de ko fɔ ou bien a b'a n'a baarakɛ ɲɔgɔn de ko fɔ ko n'i y'o kumaden 2 in bɔ a la kumaden wɛrɛ b'u bolo mande u bɛ se ka min fɔ an ye ka bɛn kuma in ma wa karamɔgɔ Moro Hayidara nin kumaden nin fana est ce que kuranɛ yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ nin kumaden kan a ye walawalali ba da nin kan wa k'a fɔ ala ka jamayalanta a n'a ka keleyata nin ko a bɛ u b'a ɲɛfɔ u yɛrɛ ka kuma u ka tafsirikɛlaw y'a ɲɛfɔ ka bɛn min ma yɔrɔ nin ko nin kunban banna karamɔgɔ n ko kalanden kumaw don ni ɲɛfɔcogo b'a la dɔw tɛna sama denmisɛnninw ma karamɔgɔ ni ɲɛfɔcogo tɛ nin si la ko nin bɛɛ ka dasi boloko la nin ka saba dɛnɛ na an ka taa a ko tɛ a ko dɔgɔdɔgɔnin soli don an ko a tɛna tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na bɛɛ kɔni ɲɛ b'a la bi n ko bɛɛ ɲɛ b'a la bi an bɛ bolo min kan k'a fɔra k'an dakun ye min ye k'an ban n'o de ma k'an ban yɔrɔ de filɛ o ye n'a bɛ ban kun bɔ karamɔgɔ k'u tɛ bɔ k'an bilasira karamɔgɔ n'a tɛ ban kun bɔ k'u ka bɔ k'o fana fɔ an ye k'an ko k'a bɛ ban kun bɔ de
an ban kundu an da kun da dugu ma mɔgɔ ye karamɔgɔ yɛrɛ m'a fɔ ten ko an mana diɲɛ senna mina a bosobagaw ye ayi an mana kɛ maa si ka doni ta la dugukolo in sanfɛ ya karamɔgɔ yɛlɛma de ye ko ye ko takula yi baw de ma a y'a na ya fankelen la ko an ka taa n'an bɛ ka taa